bika sigiri bilisi maliyaw bika Maliko ka foli ni tanu ni wali ɲuman dɔn a m'o kɛrɛnkɛrɛn ka di bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ sigilen bɛ nin waati na k'i ɲɛ bɛn Zigiri Plus ma numéro 1 de l'actualité musulmane i mana kɛ sigiyɔrɔ fɛn fɛn la i mana kɛ kan o kan mɛnba ye k'i fo n'i ka kan ye k'i fo n'i ka wagati ye ni Ala sɔnna ma k'a fɔ a y'aw bisimila a ka émission mandi ka yiri kɛnɛ ye émission a bɛ ka balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Sila Gawulonjɛ ni professeur Makan Sise bɛ jɛ ka a kɛ ɲɔgɔn fɛ a tɛ sɔrɔ yɔrɔ si fo Zigiri Plus Moriya salamu alaikum. Amma fo alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni an sigilen an ka yiri kɛnɛ kan. Kosɛbɛ. Mɔgɔ dilan kɛnɛ. Kosɛbɛ. Ni maa min ko yiri ko kɛnɛya. Ko mɔgɔ dilan. Kosɛbɛ. I fɔli kan mɔgɔ ma. Fɔlɔ Sila ma fɔ alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala al-mawsufi bil karami wal judi. Sabiqul lil kalaki nuruhu rahmatan lil alamin zuhuruhu. Sila fɔlɔ an bɛ yɛrɛ fɔ k'i waleɲuman dɔn. Jara kojugu. O kɔfɛ an bɛ foli ta ka ɲɛsin an kanubaga bɛɛ lajɛlen ma. Kɛrɛnkɛrɛnnama an bɛ Zigiri Plus an b'a promoteur fo. An b'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. O kɔfɛ an tɛ ɲina an b'an kanubagaw fo su ni tile minnu sigilen bɛ ka émission in lamɛn k'an b'u fo k'u fana waleɲuman dɔn alhamdulillah inshallah ka da i ka foli kɛ sanumanba in kan k'a yirila hakilila jiginna hali bi an b'an ka yiri kɛnɛ kan kosɛbɛ bi an yiri min ta n'an bɛna kuma o kan ni e bɛna kuma o kan parce que e de b'a ɲɛdɔn voilà o tɛ yiri wɛrɛ bangɔyɔ yiri dɔ bɛ yen u b'a wele ko bangɔyɔ bangɔyɔ yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la a lili a parti bɛɛ tɛ dɛ n fɛ an ka kuma bangɔyɔ lili kan parce que il me semble que i b'a ni bakɔrɔni mɔgɔya baara cogo dɔ la cɛya fura la n bɛ fɛ an ka baro k'o kan dɔɔni alhamdulilayi Sila bangɔyɔ ye yili anw fɛ dɔnnibaa bɛɛ b'a dɔn n'i ko bangɔyɔ ale lili kabako yiri don parce que bangɔyɔ yɛrɛ fɔlɔ karamɔgɔ n'i ko bangɔyɔ lili u b'a f'i ɲɛna ko ka cɛya kɛ nɛgɛ ye bon n'i ko bakɔrɔni cɛya karamɔgɔ kɛmɛ bɛ yen nɔ n'i ko bakɔrɔni cɛya ye mun ye u b'a dɔn fɛn mun don fɔlɔ ne y'a f'i ɲɛna ko cɛya ko problème mɔgɔw bɛ adamaden fɛn damadɔni bɛ diɲɛlatigɛ la cɛbakɔrɔ man ka kulɛnɛ a la Sila a fɔlɔ cɛ kana kulɛnɛ ɲɛko la kana kulɛnɛ ɲɛko la fiyewu ɲɛko ye fɛn dɔ ye n'a y'i sɔrɔ i ka ɲɛnamaya kɔnɔna na Sila a b'i bɔ a bi mɔgɔ salen a b'i ko ye a filanan cɛ kana kulɛnɛ kulusi jalan na n'i y'a mɛn a bɛ fɔ karisa ma ko cɛ kulusi jalan de b'a kɛ muso fila tɛ si su kelen kɔnɔ dɛ i bɛ wuli ka sɛgɛn kɛ ka wari ɲini mɛ n'a fɔra ko kulusi jalan k'o tɛ baara kɛ fudu bon an ka fɔlɔ cɛkɔrɔbaw n'an ka fɔlɔ dɔnnibaa baw olu ma sɔn ka kulɛnɛ cɛya la fiyewu bon olu kun ka waati o y'a sɔrɔ fɛn dɔw kun bɛ yen olu kun tɛ fɛn kɛ mɛ anw ka bi tile fɛn kɛmɛ bɛ yen u bɛ mɔgɔw kan o kama i b'a ye fɔlɔ i kun bɛ taa cɛya ko problème ye waati o waati i bɛ taa sɔrɔ cɛkɔrɔba kɔrɔlen san 70 san 80 o de kun bɛ cɛya ko problème déclaré mais sisan i bɛ taa anw fɛ yen sisan bi génération na i bɛ taa denmisɛnnin sɔrɔ san 25 san 26 san 30 o de bɛ taa kule ko cɛya ko problème dɔw yɛrɛ bɛ a tɛ wuli koyi ayi Sila dɔw bɛ olu ta tɛ kɔngɔ yɛrɛ a tɛ wuli yɛrɛ bon o cɛya ko problème a tilan bɛ fɔ tilayɔrɔ damadɔni o tilayɔrɔ damadɔni na i damagara bangɔyɔ dili mun na ale ka spécialité ye kelen de parce que cɛya ko problème ye fɛn damadɔni ye cɛya ko problème dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ de ka teli ale ka teli parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔrɔn ale mana si muso ye dɔrɔn a banna wa n'a bɔnna n'a binna o la a wuli man di n'i tɛ cɛ duman ko la wuli o ma nɔgɔn dɛ o ye kelen a filanan dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ fanga yɛrɛ de t'ale la parce que fanga ani teliya fɛn fila don tɛ kelen dɔ bɛ a ka teli i bɛ taa sɔrɔ waati bɛɛ n'a sera muso ma dɔrɔn miniti kelen dɔrɔn a banna bon hali n'a ko k'a bɛ se muso ma o kɔfɛ tuguni dɔrɔn miniti kelen a tɛ tɛmɛ miniti kelen miniti fila o y'a bannen bon o problème juguba ye bon mɛ bangɔyɔ dili an t'o yɔrɔ kan mɔgɔ dɔ bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ ale ta tɛ teliya ye mɛ i bɛ taa sɔrɔ ale yɛrɛ de ka fanga bɛrɛ yɛrɛ de t'ale la Sila o ma ɲi dɛ n'i ma kɛ kulubalaka ye k'o furakɛ n ka cɛ n'i ma don yirigɛlɛnw kan o ma nɔgɔn dɛ bon cɛya ko problème na ka cɛya kolo giriya ka fanga don a la a nafa fɛn fila di a fɔlɔ i bɛ taa sɔrɔ cɛ dɔw bɛ yen n'u sera muso ma siɲɛ kelen ɲɛn'u ka filanan sɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ su bɛɛ ban u tɛ se ka filanan sɔrɔ bon n'i y'o y'i yɛrɛ la waati o waati o ye problème ba dɔ ye parce que o ye fanga dɔgɔya ye cɛ ka se muso ma siɲɛ kelen e ma se ka wuli o kɔfɛ tuguni
ka sa ina fɔ arakɔr an ka cɛ o problème kɛnɛ dɔ fɔ finingolo n'a fɔ finingolo bon n'i y'o y'i yɛrɛ la donc o b'a jira k'a fɔ ko fanga bɛrɛ t'i la bon o problème n'i ko k'an bɛna don détail la émission tɛ se ka temps d'an ma parce que kun dɔ b'o kɛ i y'a faamuya bon cɛ ka fana i ka teli dilan ka fana kun dɔ b'o la mais comme an ka émission bɛ bankɔrɔni cɛya ani bankɔyɔ dili ale ka spécialité tɛ foyi ye cɛya la k'i kolo giriya ka fanga don i la a su kelen bɛ ku duuru kɛ koyi a ye siga t'a la fiyewu ka fanga yɛrɛ jɔ kaki ale base y'o di sila cɛya ko problème na comme n y'a f'i ye cogoya min na a sira ka ca dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ olu yɛrɛ ta ye c'est-à-dire diabète bɛ dɔw la walima tension bɛ dɔw la walima dɔw bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya bɛ taa sɔrɔ koko bɛ dɔw la parce que hali koko mun filɛ nin ye koko bɛ fanga dɔgɔya bila mɔgɔ caman na koko bɛ fanga dɔgɔya o yɛrɛ b'a bila mɔgɔ caman na bon bankɔyɔ dili mun filɛ nin ye ale ni bakɔrɔni cɛya sila hali n'a sɔrɔ o ye kɔrɔtɛ de kɛ hali n'u y'i cɛya sa ni dabali ye n'i y'ale utiliser a b'a wuli o ye kelen filanan mɔgɔ mun bɛ yen ko n'ale sera muso ma siɲɛ kelen a tɛ se ka filanan sɔrɔ ka wuli k'a jɔ a kan bankɔrɔni cɛya ni bankɔ dili o de b'o kɛnɛya a faamuyara bon o ye kelen filanan fana sila a bɛ cɛya kolo giriya wa n'ale ye kɛnɛya d'i ma a tɛ sa tuguni n bɛ fɛ ka nin lamɛn ka ɲɛ dɛ n'ale ye kɛnɛya d'i ma a tɛ sa tuguni parce que bakɔrɔni karamɔgɔw b'a dɔn minnu ye cɛkɔrɔba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛkɔrɔbaw tulo bɛ na minnu bɛ cɛya fura dilan kosɛbɛ u b'a dɔn ko dɔ bɛ bakɔrɔni na o kama n'i ko ko bakɔrɔni cɛya fura caman b'a dɔn fɛn mun bɛ k'a lakali ni ala sɔnna filabaga cɛman musoman mali kɔnɔ mali kɔ kan yiri kɛnɛ bi professeur makan sisan n bɛ ka kuma ye cɛya fura de kan bankɔyɔ dili kɛrɛnkɛrɛnnenya ani bakɔrɔni cɛya a b'o baara min kɛ a dilannen bannen bɛ morikɛ bolo wa sila hali sɔn n'an yɛrɛ n'an ta kongo k'a lajɛ dalu filɛ nin ye n'an ye dalu dilan caman bɛ cɛw de wele minnu ta salen don ne yɛrɛ bɛ n tɛsi kɛ ne t'a kɛ a wulilen na dɛ o tɛ mun yɛrɛ ta bɛ yen a tɛ se ka force yɛrɛ de t'a la an b'a don olu de ma n ka moteur yɛrɛ tɛ démarrer n ka moteur yɛrɛ tɛ démarrer an b'a don yɛrɛ de ma t'a kɔrɔbɔ et puis o ye kelen ale filɛ nin ye sila n bɛ kankari da maaw ye nin na dɛ n'i ye nin kɔrɔbɔ n bɛ kankari de ye nin na sila ni muso t'i bolo n'i ye nin ta 30 minutes dɔrɔn a bɛ fɛn wuli daminɛ mais ale bɛ traitement b'a la mɔgɔw k'a faamuya n'i y'a di cɛ ma ale furamugu n'u y'a ye a ni furamugu si tɛ kelen ye an ma deli k'ale ɲɔgɔnna dilan n'i y'a dɔɔni utiliser di la sila n'i y'a ta 30 minutes jateminɛ fɔlɔ o kɔfɛ e yɛrɛ b'a senti k'i donna ko dɔ la sila o su kɔrɔmuso b'i ɲininka dɛ non i b'i ɲininka fo i ka ɲininka ko dɔ bɛ yen ni ala sɔnna ni ko a bannen bɛ yen nɔ awɔ ale dilannen don an y'a dilan ka ban a dɔ b'an bolo yan ni ala sɔnna donc filɛbaga cɛman musoman balibaw de ka kalan san ka weleli kɛ dɔrɔn k'a ta k'a lajɛ an ta ɲɔgɔn fɛ bɛ nkalon kɔrɔbɔ ni maa min ko n kun gananen don a ma se ala kalela o n'i ye fugulan bɔ a la maaw bɛ n'a ye n'ala sɔnna ma a morikɛ wele a ka nɛgɛjuru sira i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ diɲɛ fantan naani mana kɛ fan o fan ni mago bɛ nin fura in dɔ la ni morikɛ wele n'ala sɔnna ma e kan k'a sɔrɔ cogo min na o bɛ ɲɛfɔ i ye minnu bɛ mali kɔ kan aw bɛ négatif kɛ numéro kelen bɛ ka tɛmɛ jaw ɲɛfɛ n'ala sɔnna 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔngɔ i ni morikɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ e kan ka fura in lasɔrɔ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ wele bila cɛw bɛɛ ma bana bennaw bana tɛnaw bamananw ko ten ko bana kunbɛ ka fisa ni bana furakɛ n'i y'a mɛn a binna a kun wulilen don n'i y'a mɛn a wulila fana a tun binnen don donc a dama ka kan bɛɛ lajɛlen na bɛɛ ka na weleli kɛ ka nin ta k'a kɔrɔbɔ n'a kɛra cogo min na commentaire bɛ yen a b'a bila walima a morikɛ yɛrɛ wele ka jaabiw d'a ma n'ala sɔnna ma n'a kɛra cogo min na diɲɛ bɛɛ bɛna bɔ a kalama ni ne tun b'an bolo bi yiri kɛnɛ kan morikɛ bɛ dugawu k'a ye an b'a fɔ allahumma salli ala al-mawsufi bil karami wal judi sabiqu lil kaliki wa rahmatan lil alamin az-zuhur husili subhana rabbuka rabbul izzati amma yasifuna wa salatu wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin